الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المشاهدين والمشاهدات الآن نحن على باب مهم جدا ألا وهو السحر والشعوذة وغيرهما awalan hakikatu sehir ambada maslamalu amena kuma mungani sise awuma to fene kanite ha ambada anyi noja anyi durumallo mena brebre weyi mune fene waleye joti yari Ani basitiya Ani yi tafo an yi mulbananiya an yi jiramuriya a afirka kuma wuyi e ala s.a.w. a famiyar kone maka dama labarokala laba kama maka kala o kamar kalawuta mat an tanga. a ye fitiina maala b'o kala o pere mien ye mun ne fe ni haki ka to se ɔhɔn mais ne feye jutiya ne mais ne feye basi de e ko lɔlali ko ko basi ti ya tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de a bɛ kɛ a fɔ n'a ye ka fɔ ko tiɲɛ tɛ tiɲɛ de a fɔ n'o ye ko n'a ti ma kɛ a ye nɔ kafo a ye nɔ yɛrɛyɛrɛli ka a filanka eee funke muru gbananiya a ye nɔ basi ye nɔ tiɲɛ basi tiya kɔrɔ ko alaw taara ti taa n'a nana haya lu de ka mɔ gbɛ ka bɔ joteya ma k'an gbɛ ka bɔ sumaya ma k'an gbɛ ka bɔ murubananya ma. kangwe ka kaba yina muri yama alahutaala ana rasul sallallahu alaihi wasallam wa aike kana nususuri me a la ka ko amanyi ko ka tuino ki la ko a kana kana keana haya lule kana hadisalule menani ka molu gbama ka bɔ aloni yinima ka gbɛnikɛ ka bɔ jotiyaama ka na jankata fanoni duniya min kɔtaa ti sɔrɔla dunuya ani kiyama me n'a dɔnikɛla me b'ala me fanoni nala me nala joti fɛ me nala moribunani fɛ me nala somafɛ kana kungoɲɛ ɲini alaw ta ala ka jankata la kɔrɔ dunuya kiyama fanoni o ka bon alaw ta ala jamalika nani ka gbɛnikɛ ma. ya nani kolu nani kuana kono ka yira ka fwa amai alautaala ka ya ke ana loni kibaru ya nara ko firaun wote joti tileri jotili tira bolo ate ju barali kela aiponoga nyini nabiuna musa alahi salam k as aye kokala yugsɔ akana se kaya barakɛ yamega alautaala na mojizame dilama kmleem abl ma kaksa itafka kkɛwela alalema dewyirala kjo eɔ tle m ab nasi akitima a filanan munne fɛ ni halil'aho ta yala jo ti ya mɛn jo mɛn naan a be se ka ko k'a yɛrɛɛ wa an ko k'a yi ye fewu a fana be jira kurana kɔnɔ k'a y'e ye ko tiɲɛli mɛ esika be se ka ko k'a yɛrɛɛ naan esika be se ka ko k'a yɛrɛɛ wala a be se ka ko kɛ kuma fila wele. Hallahu ta si, yala, abisika kokewa, an yafi nam? Mai diffransiyala, abisika koke, ana abisika koke a jirayen diffransiyawofilala. Mai abisika koke, Le Lesehen, tasero, basi, jo,

wa hum hun bi dorzi na biyu mini ahadin illabi izini laf alakumakanneti. kawasar wakilin kusan ku. guju ko suka koke ya ko saifin ga ya kela mai a ti sake la fai ka la'autala ka alakumakanneti. kawasar alalika here alalika dan. kuju alalika dan an yi yalo jo ya jo ko jul me ese alana here alaka here da akanja mala kwani hereke me aka kujuda me amanja mali hereke te dia ala alanye e hereke e eh, kuju kete dia ala alanye me kunma ke wole dia la alaka kunma da kunma ke wakadi alanye alaka kujuda me kuju ke wo mandi alanye ay wo roma fle ay wo rofa mo bele alaka kujuni

poplasɔ ma a tɔrɔ ya suma mo mɔ kelema kabla ma soti ma jamana ma a troya ya huma na sirama ku a tɔrɔ yaa abɛ se adamade Ay, ma aya duniya nyãnamaya rɔ aya dinaro a tura bɛ se adamaden ma a ya tura bɛ se a ya diinɛ ma a ya tura bɛ se a ya dunuyaro tɛ ma ka ma sɔrɔ a ya tura on... y'a seli a y'a diinɛ ma di n'a ka bon basi la n'a ka basi k'a la ka kɔrɔti k'a la na tɛ a labatolaba le la a b'a lɔ a labato tola a tɛ seli kɛlɛ a bɛ seli laboya n ye seli ke waati a bɛ a bɛ a bɛ a bɛ a laban o ma k'a la wuli seli waati la a bɛ kɛ sababu ye k'a laban o ma a b'a dɔn sun minne ma a la susɔgɔ gban zan dɔnkili lamɛn a la kutakolu a la susɔgɔ kolu a b'a dɔn wuli la dɔlɔmin wuya fɔ kaniŋa a b'a dɔn wuli la a bɛ bɔna a basi la ne kurati kɛlɛ ka bon wele sababu la bon o sababu la i e b'a ye a bɛ taa joti lu fɛ a bɛ taa suma lu fɛ a bɛ taa murugbana lu fɛ ko a ye kɛ sababu de ka a basi a ye basi ɲɛ min kan ne jankaro di, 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 di na aa n'a ka jankaro bil' ala a ye basi ɲɛ ɲuman ma n'a ka hakil yɛlɛma hakil yɛ se a yɛlɛma ɲɛ ɲuman ma.

rasulillah ayyisalaam sɔlɔla wola sɔlɔla mana ata ara faa na awo kaahinna fasadaka wa bima yakkó fakadi kafadabima ulzalaama wa hamadi sɔlɔla wola sɔlɔla rasulillah ayyisalaam ko mɔfi beyinni na ara fa mɔmi ko ko fɛn dunu ko ale ka yɔrɔ dɔn aw kaahinna ko la ko mi na tɔ ko ale ka wɔn dɔn ko minkuti suranaki bololuma fɛlɛ.

abala aljagr t jagr tɔrɩ atɛkna bwatib kunya dimina afari gbani afari afariklo sofeni avec ya dimina ka yamns wala baye abake ate ate ayakunya ayakoya atɛyakeleso ayakunya la aknrɔ filin watibeladɛna

jangalu n'a lemɛ sɔrɔ na a n'a lemɛ bon na wodi a n'a an lemu boole an hakilikaw n'a boole an hakilikan a n'a mɔ meŋ bon na wodi o ye birikiden yɛrɛ ka bɔ popilasɔn birikiden yɛrɛ la o ye jamana dɛndɔle ye ne jamana dɛndɔkelen popilasɔn den kelen ne ko ko de ka wò sɔrɔ o bila popilasɔn bɛɛ la sɔrɔ a kunko bɛ ta ka da n bolo ka yatoriya bɛ sa i ma n'a boole an hakilikan a bɛ na mɔ doni trɔ karataa taa hakili kan ka na sɔrɔ jamana la jamana di la waa ɲɛfɛ o te se kɛla ka fɔ ko do ye yen nɔ o te jɛ hakili kan o ye fɛn o fɛn la ladala population min na o bɛ taa ka tiɲɛ a bɛ kɛ sababu ye ka bɔ hakili kan a bɛ tɔre lase bɛɛ la deli ma kuyalɔ kofi jotiya. atroya akabo me ye kela poblaso ga abe ko yima fononi pononi adotelala dola aletelala alete jamana de susu la aya famia atela foisi la abe dola gwe anye osalama foikala munena kela basilekenala ayayini ne kayayini kaboa hakili ka, nyanyini, ka a bɛ don hasidiya kosaala o y'a ɲinɛ de anya, a ka di wo n ye mɛ a b'a yira a bɛ basi mɛngɛnna la a bon ni fɛn min Me, na mɛngɛnna la kosa ye goya iɲɔnyanya mun kan a bɛ sikala dɔɔni balemalicɛ ka n'a yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ ko f'a ka sa ko wele n'ale bona wele n'ale ɲɛɲinina o bɛ mun de kɛ o b'a dɔn ko fo a y'a ta ɲɔgɔn bɔ o lɔ de. ayo wo fa ayo wo nyayini afono biata bara fonoe ioso yata nyozra kmnekla woyi dofole population poplatio gono jamanade gono kabla kono bona badma itebe kafo dogoli te be mdama kyl

على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته <applause>